Ivo. Naam. Sojuru karimɛ dɔw kan na. N bɛna dalilu d'u ma. Anw tɛ sojuru sotigi bɛɛ yɔrɔ dɔn. Walima an yɛrɛ tɛ waritigi ye ko an bɛna wari d'i ma. Mais an bɛna sababu d'i ma, i ka sojuru bɛ sara. Walima juru kari min kan na, i t'a sara cogo dɔn. Ah? Ivo, i bɛ tura fɛn woro den kelen ɲini. Turabuden dɔ bɛ yen ko Adama. Adama. 1 2 2 2. I b'o ci woro fankelen kan. Turabuden dɔ bɛ yen ko Zumanɛ, n'u ko ko Mɔri Zumanɛ, 2 han 1 2 1. U b'a fɔ ko kɛnɛtigi Zumanɛ. O kɔrɔ ye turabu la ko garisɛgɛ ani kɛnɛ. Turabuden 2 dɔrɔn, caman tɛ dɛ. A bɛ taa jigin ko turabu tɛ tiɲɛ. Adama ni Zumanɛ. Woro cɛ ci, i ka Adama ci 1 kan, i ka Zumanɛ ci 1 kan. I k'a woro ɲimi. A ɲaga bɔn tile la. I bɛ wari sɔrɔ, i b'a sɔrɔ. I b'a sɔrɔ a dun. Kuma yɛrɛ, an ka dan, Ala y'an bila, Ala y'an kɛ jɔn ye quoi. N'o tɛ an kun bɛ ni preuve kɛ waati min na, an bɛ woro ɲaga da tile la, yann'a ka ja, an bɛ wari sɔrɔ. Bilahi. N b'a ɲimi k'a da tile la, yanni woro ɲaga ka ja, i bɛ wari sɔrɔ. Muso dɔ ye ne wele Burukina, ko walahi Ayatula, a ko ne tun bɛna diɲɛ ka bɔ so la, a ko n y'i ka dalilu in kɛ so kalo 3 de tun bɛ juru kun bɛ n na, 2000 fila, 6000 tɛ yan. A ko n y'a kɛ yanni i ka woro ka ja, dɔ nana 10,000 di yan. Ko n y'i ka fɛn sara, n ye sotigi ka wari sara. A ye nin kɛ. A ye nin kɛ. Nin ye ni mɔgɔ ka juru b'i la ye. Walahi bilahi hakika don. Nin ye hakika ye. Ni mɔgɔ ka juru b'i la, n'i kamana ganna. Parce que dalilu dɔw bɛ yen, a fɔli réseau kan tuma dɔw la, dalilu man bon réseau ma quoi. Mais a bɛ quoi, Mali kɔnɔ a b'i ka dalilu valeur ban quoi. Depuis n'anw ma dɔrɔn ko dɔ ka juru bɛ n na dɔrɔn, an bɛ ko jan tɛ dɛ, an bɛ nin kɛ de k'a d'i ma. N'i taara ɲimi dɔrɔn, juru sarali sababu bɛ na. Ayatollah ko ten, Ayatollah ko ten. Ko kɔnkuru, an y'o fɔ a ka ca. I bɛ turabuden dɔ bɛ yen ko Masa Solomani. A turabutigi an donna a kun yɛrɛ. E cɛ ko turabu ko tɛ tiɲɛ ye. La ilaha illallah, a ye turabudalaw faa koyi. U tɛ se o. A bilahi turabudala ninnu. A n ka ca, i t'a turabu kalan. A bilahi. Nin kuma de bɛ fɔ ne ye ko nin tɛ tiɲɛ ye. A b'a fɔ a ka turabu kan. A y'a fɔ bamanan gilisi k'a ka a ka na ne ka salon kɔrɔ yan. E wo mikrotigi min bɛ na o, n bɛ dati d'a bɛɛ ma. An a ye tura an he Mamadu. Nin u ye min fɔ. Ala ko bamanan ki an bɛ e ma mikrotigi subhanallah, n ko n k'a ko juguya b'a olu ye. Han journaliste tɛ yan. E ni journaliste min na, journaliste in b'a da la ko dalilu ye tiɲɛ, bamanan gilisi ye tiɲɛ ye. E yɛrɛ min na, e yɛrɛ bɛna dɔn ko tiɲɛ don. Musalaka tɛ dɛ, Ayatollah de ko ten. A ye turabudalaw ta fɔ, a y'a fɔ bamanan gilisi tɛ tiɲɛ. N'a y'a fɔ, a y'a fɔ a ka so kɔnɔ yen. Ka sigi k'a fɔ réseau kan, n ka n'o ma dɛ. N tɛ jaabi réseau kan, n tɛ maa jaabi réseau kan. N'o tɛ hali dɔw bɛ tile ka nɛni ka n ka fɛn bɛɛ ka vidéo bɛɛ tigɛ. N t'u jaabi parce que Ala barika la. Walahi ne bɛ mɔgɔw fo, n bɛ Ala fo, n bɛ Ala barika da, n bɛ Faransikaw fo nin yɔrɔ la. Bilahi Faransikaw de bɛ ne wele kuma bɛɛ Ayatollah. Mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn jaabi minnu kɛ, minnu bɛ ka vidéo ta, minnu b'a kɛ tan, ka n'u jaabi. Walahi n bɛ Ala fo k'Ala barika d'a ma. Muso damadɔ bɛ Faransi. Olu n m'a fɔ mɔgɔ tɔw tɛ ne ladi dɛ, mais olu de bɛ conseil di ne ma fo ne sigilen bɛ nisɔndiya. O tuma na ni ne min nana dɔn nin vidéo in ye sisan, o bɛna ta ka taa kuma a kan. K'a tigɛ k'a don a ka vidéo kɔrɔ. Min ko ko bamanan gilisi tɛ tiɲɛ, bamanan gilisi tɛ tiɲɛ. I b'a fɔ k'i to i ka so ye. Ne ko ne bɛ Gana, Bamako Guwana aéroport kɛrɛfɛ. N'i sera gendarmew ka bariko bɛ yɔrɔ min na, n tɛ maa dogolen. Gana gendarmew, n bɛ tɛmɛ u la diɲɛ don o don, n bɛ foli d'u ma. N b'o fo, u bɛ k'an kɔlɔsi, an b'a deli Ala fɛ, Ala ka barika da an n'u la. N'i sera gendarmew ka yɔrɔ la, kunkolo kɔfɛla bɛ yen. Kunkolo kɔfɛla in ɲininka ko Ayatollah ka yɔrɔ. N'i sera Ayatollah ka yɔrɔ la, i ka n'i sigi n ka salon kɔrɔ Ayatollah. Komi e de ko ko bamanan gilisi ye tiɲɛ ye, bamanan gilisi ye nkalon ye. Tiɲɛ tɛ, a tɛ fɛn ɲɛ, a tɛ se ka foyi kɛ. N b'i fo dɔrɔn i bɛ taa. Nka i taatɔ i b'a fɔ Ayatollah n tɔgɔ ye nin ye, n ba tɔgɔ ye nin ye, taa. Ni tiɲɛ tɛ, ni tiɲɛ don. Turabudala ka t'i sigi turabudalaw ɲɛfɛ. Maa min bɛ ka maa 100 k'a la turabu la, e ka tila k'a k'o tɛ tiɲɛ ye, k'o turabu tɛ tiɲɛ ye. E bɛ t'i sigi k'o fɔ, turabudala yɛrɛ b'i sigi k'o ko tiɲɛ don. N ka cɛ, karamɔgɔkɛ, ne sɔn bɛ ye sa, kana sɔn ka nin kɛ. Ala k'an bɛ sɔn ma. Min ko an kunna jumɛn de di sisan? Kɔnkuru. Masa Solomani, turabuden Masa Solomani, i b'a ci woro kan, i bɛ woro cɛ ci 2 ye. Wala turabu ye tiɲɛ ye. Ayi, bilahi talahi, n m'a fɔ lajɛli dɛ, mais turabuden ye tiɲɛ ye. Ni juru karilen don i kan na, n bɛna a bɛɛ d'i ma sisan. Mais an ka kɔnkuru ta in di fɔlɔ. Turabuden Masa Solomani, i bɛ woro cɛ ci 2 ye. Dɔ bɛna fɔ sa jɛman wa bilenman, o y'i kungo ye. Woro, ne ko woro de. I bɛ woro kelen, i bɛ turabuden masa Solomani 16 ci o kan, ka 16 ci kelen kan k'a ɲimi. N'i ka concours ko ye, i bɛ gagner Ala barika la. Ibo, bilahi, n bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na, n bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na, mɔgɔ o mɔgɔ wulila ka b'u ka so kan na ko ne den bɛna ni n kɛ examen kɛ, bac ma bɔ fɔlɔ, mais DEF ka na n nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛn ma, a bɛɛ ye ne wele ko gagnera. Walahi, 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 u bɛɛ ye ne wele ko gagnera. Nin don ne ma foyi d'u ma woro woroden kelen in kɔ ka taa. I y'a faamu?